kunnafoni cakɛlaw Haminati Fosi ye ka se ka kunnafoni jɛlen ka o ɲini kana di aw ma yan fo aw sigiyɔrɔ la. An bɛ foli belebeleba ta ni ka o di an ka tunganankew ma minnu sigilen bɛ nin wagati in na Gabɔnkaw olu ka jamana o kɔnɔna la k'aw fo danti foli min na. An b'aw ladɔnya ka fɔ ko bi utukalo tile 18 ye san 2026 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye General d'armée Asimi Goita ye an ka fintigilaka maa 82 minnu tun bɛ banbagaci wale tigilamaw bolo ni olu kɔni labilala an ka jamana ɲɛmaa ye olu bisimila kunu utukalo tile 17 san 2026 an ka fintigilaka 82 ninnu kɔni olu bilala utukalo tile 13 tɛmɛnen ne kɔni o la an ka jamana ɲɛmaa y'u bisimila kunu kulubakaw olu u fenɔ ni o bɛnna utukalo tile 17 ma san 2026 a kɛra an ka ministre délégué ale ɲɛna ni o ye défense et des anciens combattants n'ale bɛ wele ko Umaru Jara ka taga se chef d'état-major général des armées ma ni o ye général de division Élisée Jean Dawiye ani fɛn min ye fintigilaka maaba caman olu tun bɛ kɛnɛ ye o kɔnɔna la maa 82 ninnu kɔni olu ka kuma laseba ale kɔni ye kuma ni ka o ta ni o ye colonel Adama Bagayogo ye a ye kuma ta maa bilalen ninnu bɛɛ lajɛlen olu tɔgɔ la a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa ale ma ani ka taga se a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin chef d'état-major général des armées fɛnɛ kɔni ye ale ma k'a yira k'a fɔ ko hakilisigi o kɔni bɛ olu kɔni yɔrɔ la ani ka tila k'a fɔ ko olu maa minnu kɔni labilala u labɛnnen don ni ka taa u tɔɲɔgɔnw nɔfɛ kɛlɛkɛyɔrɔ o la ka tila k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye k'u ka u ka fintigilakaw olu kɔkɔrɔma don k'a sababu kɛ fintigilakaw bɛ fɛn o fɛn kɛ a dabalen don jamana kɔnɔdenw ni lafiyali o de kama. An bɛ to an ka fintigilakaw ka kɔrɔfɔ o kɔnɔna la halisa an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o état-major général des armées k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ kunu utukalo tile 17 san 2026 sɔgɔmada wagati kɔni o la Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye pankurun dɔ kɔni ye ale wajibiyala ne ka a lajigin pankurun min yɛrɛ kɔni n'a bɛ armée de l'air o ka bolo kan a yera k'a fɔ maa dɔw kɔni tun bɛ pankurun in o kɔnɔna la o bɛ tali kɛ pankurun bolibaw olu kan ani ka taga se maa finiti gansan dɔw kɔni fɛnɛ ma u bɛ t'i jɔ maa 16 o bɔɲɔgɔnla denmisɛn 3 olu fɛnɛ bɛ a la tun k'a yira u la k'a fɔ ko pankurun kɔni ale jiginna teliya la pankurun jigintɔla kɔni maa ni ma to a la wa maa fɛnɛ kɔni ma jogin état-major général des armées ye foli kɛ ni ka ɲɛsin pankurun bolibaw ma ka nisɔndiya fɛnɛ kɛ k'a sababuya kɛ pankurun jigintogoko ɲuman o la. Mohamed Yusufa Bacili ni bɛɛ ko ale ma ko Arasibasha ale ni Rokia Dumbiya ni bɛɛ ko ale ma ko Rose Poivron Vichère olu ɲangira kunu san 10 kaso mais ni san 3 fɛnɛ kɔni o juru bɛna don u la u ka kan ka fɛnɛ ka sɛbɛn wari 48,000 ni ka o sara ramandi kɔni o ye k'a yira u la k'a fɔ ni maa 2 ninnu kɔni nɔ minɛla ko min na ni o de ye ka fara ɲɔgɔn kan kulu kɔni ka o kɛ ni k'a laɲini ka jamana kɔni ni ka o dafiri bɔlɔlɔkannaw olu la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kumasiraw fɛnɛ kɔni o kana la a yirala k'a fɔ o kɔni ɲangili min tara ka ɲɛsin u ma u nɔ yira a la. Ka kɛɲɛ n'a kuntigi Mohamed kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeli ɲɛnamayali olu ye Kalif Sheikh Haruna Sangare a kɛlen don ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma ka se ka mawuludu ale ye ɲɛnamaya san 2026 ta CICB o kɔnɔna la n'a bɛna kɛ utukalo tile 24 san 2026 surafanato mana dun waati min na nɛgɛ kanɲɛ 20 o wagati bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB ale kɔnɔna la ka jɛ ka taa ni don belebele ni ka ale ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ ni wagati in na bolimafɛn bolila fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'i bɛ bolimafɛn sen 2 o kɔni na n'i kɔni yera k'a fɔ ko lakana kɔni o t'i kunkolo la ni o de ye casque ye i bɛ gɛn ka bɔ sirabakan ale la nin dabakun ye de ka se ka bolimafɛn bolilaw u ni kisi cogoya min na ni sirabakan kasara kɔni ye o sɔrɔ k'a sababuya kɛ bolimafɛn bolila sen 2 tigi kɔni ale ka kan ka lakana na ni ka o don a kunkolo la ni o ye casque ye ka se ka a yɛrɛ ni kisi cogo min na. An
An bɛ taa Gabɔnkaw olu fɛ yen nɔ kunun tɛnɛn ni o bɛnna utukalo tile 17 ma fɛn min ye Gabɔnkaw olu y'u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali tako 66 ɲɛnamaya kɔni u ka jamana ale kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ a teri jamana ɲɛmaa 2 olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ni o ye Congo jamana ɲɛmaa ye n'ale ye Félix Tshisekedi ye ka taga se Général Hortan ma ni ale ye Guinée Bissau jamana ɲɛmaa ye fɛn min ye Gabon jamana ɲɛmaa ye ni o ye Brice Oligui Nguema ye a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin a ka jamana kɔnɔdenw olu ma. An bɛ taa Kɔngokaw olu fɛ yen nɔ Ebola ye maa 2,325 ni ka olu de kɔni bɔnɛ u ni na min n'o kuma kɔni ale tiɲɛtigiyara utukalo tile 15 a yirala k'a fɔ Ebola kɔni nali tako 17nan kɔni ale kɔni bɛ ka dankari kosɛbɛ Kɔngokaw olu ka jamana o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye san 2018 kana se san 2020 ma maa min kɔni tanyana yan'o cɛ olu kɔni tɛmɛna ni wagati in kɔni o kan min b'a yira k'a fɔ maa kɔni sata kɔni o cayara kosɛbɛ ka tɛmɛ san 2018 kana se san 2020 kɔni ma a bɛ ye k'a fɔ halisa a kɔni ma ban maa sata kɔni o ma ban k'a sababuya kɛ bana kɔni ale bɛ jamana kɔnɔ halisa. Côte d'Ivoire douane maaw ye fali 78 ni ka o de kɔni minɛ n'a bɔra anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ juillet kalo o tɛmɛnen na min n'u y'a minɛ Bege ale filɛ nin ye Côte d'Ivoire o kɔrɔnyan fanfɛla la a yirala k'a fɔ fali ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka u kunda Ghana de kan fɛn min ye fali ninnu yɛrɛ kɔni bugunatigɛ sɛbɛn kelen kɔni o kun tɛ u la min b'a yira k'a fɔ ko fali ninnu u ka kɛnɛ u ni na wa fali ninnu u yamaruyalen don ka bɔ jamana ale kɔnɔna na ni ka u kunda jamana wɛrɛ kɔni o kan i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna la fɛn min ye bagan suɲɛ ale kɔni ɲɔɲalen don kosɛbɛ min ni a bɛ ka gɛlɛyaba ka o lase bagan maralaw kɔni olu ma. An bɛ taa Cadikaw olu fɛ yen nɔ wele kɔni o lasera muso 14 kɔni olu ma kunun tɛnɛn ni o bɛnna utukalo tile 17 ma san 2026 Cadi finitigilakaw fɛ k'a sababuya kɛ ni muso 14 ninnu kɔni u ka baara ɲɛsinnen tɛ fosi ma ɲɛnaminimafɛn kɔni o feereli ma fɛn min ye kunnafonidilaw ye u y'olu kɔni wele ni ka u bila kunnafonidilaw kɔni olu ɲɛkɔrɔ k'a yira u la k'a fɔ ɲɛnaminimafɛn kɔni dɔrɔn kɔni tɛ ni muso ninnu ka feerefɛn fɛn min ye alcool ye u bɛ olu kɔni fɛnɛ ni ka o feere ni o ye alcool feerela tɛ ka taga se furakisɛw olu fɛnɛ n'a ɲɔgɔnna caman u b'olu bɛɛ lajɛlen ni ka olu feere. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a da o kulo kan k'a fɔ ko entreprise Tunga Lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye sanga a n'a ka wagati Tunga Lafiya min ni a nana tungarankew olu lafiyali kama nin wagati in na u bɛ logement sociaux programme kan Banankɔrɔ Kabala Jalakɔrɔbugu Golobugu Jatula Samaya Samankɔ ka taga se Ɲamana ma Banankɔrɔkaw fɛ a prix fɔlɔ train ani so 26,000,000 a 26,000,000 la 5,50,000 de bɛ ɲini i fɛ i ka na ni o ye n'o b'i ka compte kɔnɔ i ka so bɛ jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma i b'a tɔ sara dɔɔni dɔɔni san 5 san 10 ka taa se san 15 ma k'a da o kulo kan k'a fɔ logement sociaux programme condition tɛ foyi ye i sigilen bɛ jamana min kɔnɔna la a kɛra Mali ye o a kɛra France ye o a kɛra Amérique ye o a kɛra États-Unis a mana kɛ jamana o jamana ye i ka kɛ sarata baara la o jamana kɔnɔ ko kalo kalo i bɛ sarata banque la i bɛ se ka don logement sociaux ale programme na numéro de téléphone ale filɛ nin a y'a ta aw ka message bila WhatsApp la kunnafoniya tɔ o bɛ da aw kulo kan aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.